Soulja, Soulja Music. Amin, amin, amin. Ala k'an ta fanga k'u la. Amin, amin. Ala k'an ta fanga k'u la. Amin, amin. Bɛɛ ka jɛ ka denmisɛnninw lamɔ ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, kosɛbɛ. Ala k'o kɛ, Ala k'o kɛ. Ayiwa, Romariki, i ka dunankɛ, i y'a fɛngɛ, n t'a dɔn n b'a fɔ sisan, i jatigikɛ de ye Tifu ye sisan. I taara i ka jatigikɛ bilasira wa? Mɔgɔ sɛbɛ de don. O ɲɛna, o ɲɛna. I bɛ so in, n'o bɛ si so min kɔnɔ, t'ale labɛn, i ka Romariki ka taa. Non, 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 i tɔnɔ wuli. Bon, n tɛ fɛ ka si quoi. Kan ka segin Bamakɔ ci wɛrɛ la tuguni donc. Romariki, an kun ma bɛn o kan dɛ. Aa, o tuma na fɛn i nalen i ye fɛn dɔ ye yan min ma diya i ye wa? Ayi, o tɛ. Ko dɔ kɛra i la min ma bɛn i ma? Ayi, o si tɛ. E bɛ segin cogo di? E k'i tɛ tile 2 kɛ, e b'o fɔ ne ye wa? Awɔ, mais sisan rendez-vous wɛrɛ de tun bɛ n bolo quoi. Aa. N kan ka taa entreprise wɛrɛ fana ka ko wɛrɛw gérer. Romariki, i ka tile 2 an tun b'o dépense n'o fɛnw bɛɛ dilan ka ban. Tonton, ni Ala sɔnna n bɛ segin ka na waati wɛrɛ, n bɛna bɔ a la. N bɛ segin ka na. N bɛ segin ka na. Ayiwa, Bayini, a tɛ ɲɛ. K'a bɛ segin. A y'a fɔ cogo min na, komi ci balilen bɛ ci suralen sa. A b'a fɔ ten. An bɛ sira d'i ma o la kɛ. Sisan denmisɛnninw ka ko don. N'o tɛ an kun bɛn'a kan. An kun bɛn'a kan k'a bɛ tile 2 kɛ. Monsieur Jawara. Jawara. Ne y'o de f'i ɲɛna ko ni ko balilen bɛ ko ne suralen la sa. Ayiwa, baasi tɛ. N'a ko ten, komi ci b'aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'Ala ka jɛ a b'a fɔ k'a bɛ segin. A ko ten. Awɔ, Ala k'o yira an na. Ayiwa, baasi tɛ. Ɲuman taa ɲuman segin. An y'i kalifa Ala ma, Ala k'i ɲuman. Tabaarikala. Romariki kan b'o fɔ sa. An b'a kɛ ten tɔ. An b'a kɛ. Donc n bɛ passer n bɛ papier in copie kɛ. Donc n b'a di. I b'i hakili to Tifu nin na. Awɔ, ni Ala sɔnna ma. Ne ka mɔgɔ don. Awɔ. I denmuso furu nin bɛ cɛ o cɛ. I ka mɔgɔ. O y'i dɔ ye. Ni bamananw b'a fɔ ko i tɛ se ka boli ka maa o maa to ni ko gɛlɛya nana i b'a tigi tɛgɛ minɛ a ka wuli ɲɔgɔn fɛ. Kojugu. I y'a faamu. Kojugu. Ni boli fura nana k'a k'o dun. Kana sɔn k'a bɛɛ k'i da dɛ. Dɔ d'o ma o bolo. I y'a faamu. O tuma na fɛ Tifu a gɛlɛyara cogo o cogo ni a ser'i ma fɛn o fɛn na i b'a kɛ komi ne yɛrɛ de ser'i ma o ko la. I y'a faamuya. N'a ser'i ma fɛn o fɛn na ne y'a fɔ a ɲɛna ne ka issue de ye. Wa fɛn o fɛn fɛnɛ bɛ yen entreprise b'o kɛ a bi e de jɔlen bɛ n'a bɛɛ. Ni Ala sɔnna. Ayiwa, an bɛ to ɲɔgɔn jigin. Baasi tɛ, o bɛ diya n ye. O tuma na k'an bɛ Bamakɔ N bɛna sira fo, ɲini. an bɛ mɔgɔ bɛɛ fo, ka se ni ɲuman ye, i ni ce ni baraji, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Mama, k'an bɛn. K'an bɛn. Ala k'i ɲuman se. Amina. N'o tɛ denmisɛn ɲumanba de don, cɛnin kɔni a ladamunen don, denmisɛn ɲumanba. N ko maa tɛ se ka maa falen ka k'i den ɲuman dɛ, min ko de y'a ye sa. Ladamulen don. Halisa n bɛ Ala deli Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma. A bɛ ɲɛ, a bɛ ɲɛ, a bɛ ɲɛ. Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma. A bɛ ɲɛ inshallah. Sabali, an ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. Oh, jɔnni ka sabali. Ni si bɔ yɛrɛ kun t'a la. Mana fɛn o fɛn k'aw la, aw k'a dɔn k'a fɔ ko Mali b'u la. Mali b'u de kɛra sababu ye n k'o k'aw la. N'o tɛ ne yɛrɛ juguya foyi tun tɛ ne la k'a ɲɛsin aw ma. Mali b'u hali k'aw gɛn ka bɔ so kɔnɔ. Mali b'u de don. Mali b'u Ne k'aw gɛn. Cogo di? Ne E k'aw bɛ gɛn. farinya k'i balima kɛ Ne k'aw muso gɛn ka bɔ so kɔnɔ. Ne fana ma se ka prétexte wɛrɛ foyi sɔrɔ fo k'a fɔ ko Ajara tun bɛ ka n ka fɛnw suɲɛ, ka n ka wariw suɲɛ. Ne yɔrɔ de y'o kun monté k'a fɔ ko Ajara tun bɛ ka n ka wariw suɲɛ. N'o tɛ walayi n b'aw deli o ka yafa ne. Aw ni fara. Yafa n ma. E muso bɛ sɔn cogo di k'e poussé k'i bila k'i balimamuso gɛn n'o ye ne ye? Walayi. E jamu ye. N y'o kɛ dɛ. N'a fɔra Tifu taara ka ne ni n den to. voyage la Tifou ma bɔ. An ye jɔyɔrɔ ye nin fɛ, an b'an jigi k'e ye jango e bɛ mun gɛn ka bɔ i ka so. Ne nin de y'a yafalen don. Aw yafara. Aw yafara. Ala. Ala. Mais mun ye sɔrɔ ka nin diyara n ye. Nin diyara n ye. Ne ka baara tiɲɛna. Mali boli ye Ala minɛ ka ne bila. K'an fili ne banabaatɔ la. Ne bolo banna pewu. Yafa ne ma dɛ. Jango. Kɛmɛ filɛ nin ye. N b'o dun. Bari ne tun bɛ ka bitɔni feere. Ne yɛrɛ ma bitɔni ɲɛnama sɔrɔ. Kɛmɛ filɛ wari min kɛra 100 ye. Sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh, jɔnni ka sabali, sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ, e bɛ k'i jama ka taga min de fɔlɔ. A tɛ foyi ma a tɛ kɛ la e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey, i miiri dɔɔni. N'i y'i miiri, i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye. Tigiya la, dunuya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan. Ne tun ye bila jigin na i tilar'o la. A ni sɔgɔma. Nse. Hɛrɛ sira. Hɛrɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Tante B, e nana. A diyara yɛrɛ, e kɛra sunkurunin yɛrɛ. E ko tɛ tante B. Baasi foyi tɛ yen. Ajara. Mama. Ji dɔ soli ka na di tanti ma. Awɔ. E Lala. Fari dun? Bi ka fisa. Banabagatɔ kɔni n'i y'a ɲininka a b'a fɔ ko bi ka fisa sinon ne Lala bɛ yɔrɔ min na Ala de b'a dɔn. Foyi tɛ ka bɔ dimi na. Ji filɛ sen in kɔni bɛ ka fɛn na dɔrɔn juguyara de. Bi de ka jugu ni kunu ye. Mais ni mɔgɔw ye n ɲininka n b'a fɔ ko bi ka fisa sinon dimi bɛ n kan dɛ. Dimi bɛ n kan. Sen in bɛ ka juguya dɛ. Sen in bɛ ka juguya yɛrɛ de. A bɛ surɔ ne yɛrɛ ni an kɔrɔmuso tun b'a kuma na n'o ye Nana ye. Nana? Awɔ. A ko mun? Surɔ an bɛ baro la a ko ko ale yɛrɛ tɛna lajɛ an ka feereli in yɛrɛ jɔ. K'an ka ɲɛsin e ka senko in ma surtout yɛrɛ i bɛ musokɔrɔba min fɛ yan nɔ. Awɔ. A fana ye gasi. A y'o de fɔ. Ne yɛrɛ filɛ ka n'o ci de las'i ma yan nɔ. I sen in kɔni tiɲɛ na yɛrɛ a bɛ ka juguya. N'a fɔra aw bɛ sugu kɔnɔ feere min kɛ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ o la k'aw k'o jɔ ko ka na ne Lala kɔrɔ. Adamadenya ye gasi ye dɛ. Nka ni ko n'a taacogo don aw si tɛ ne ladonbaga ye. Bari sabula don min na Sifuni bɛ taa Sifuni taara ne ni n den kalifa don Bala de la nka Bala ma kɛ hɔrɔn ye Bala banna ne ni n den na. Baasi tɛ n y'aw ka kuma mɛn Ala k'aw sara aw ni baraji. Lala, ne bolo o tɛ fɛnkɛ ko ye ni Bala banna e n'i den na Bala dɔgɔnin de ye Tifuni ye ne fɛ mɔgɔ minnu cɛw ye fa kelen ba kelen ye aw de ye fa kelen ba kelen ye ne fɛ o tɛ folikun ye ne kɔrɔmuso kan ka jɔ i jigi kɔrɔ a kan ka jɔ i jigi kɔrɔ parce que a dɔgɔnin de y'i ye. Ko ne ko Nana ma k'a diyara n ye k'a ni ce ani baraji Ala k'aw bɛɛ sara. Soulja, Soulja Music. Mama, mata. Subhanallah. Tanbi. Ni nana. Wotoro kono tanwa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dogo. Tana juguya de koy. Ne kɔrɔmuso ka nin bɛɛ ka bana ka bɛɛ ka juguya la dɔrɔn. A bɛ kɛ cogo di? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. N'a fɔra fɔlɔ n tun bɛ n débrouiller ka tɔgɔma nka bi sen dimi juguyara ne Lala tɛ se ka foyi kɛ bilen fo n ka don wotoro de kɔnɔ. Ne kɔni ye nin ko in ye cogo min na hali i ka taa Bala fɛ yen nɔ an ka taa Bala fɛ yen nɔ ni Bala y'i sen ɲɛ tan cogo min na e hinɛ bɛna don Bala la Bala bɛ n'i sen furakɛ ko ne ma cogoya si ye nin na. Ne bɛ taa Bala fɛ yen. Bala banna ne ni n den na yan ne bɛ taa n ɲɛ jɔ Bala ɲɛ la tuguni o kɔni o kuma t'a la dɛ Bala mɔgɔ min banna a muso la Nana la mɔgɔ tɛ na ne kɔni ta fo la sa. Ne bɛ Ala minɛ. N'Ala sɔnna a ma a bɛ nɔgɔya. Mama sabali sa, n'o de don an tɛ taa delili kɛ. Ne ye wari min sɔrɔ o la, an b'o fara ɲɔgɔn kan k'i furakɛ. Ajara. Ah mama. N y'a f'i ɲɛna n ko delili man ka kɛ hɔrɔn danbe ye. An ka di Ala ma. Ala de ye bana in bila n na wa Ala kelen min sababu nati a bɛ nɔgɔya. Mama o ye tiɲɛ ye mais an tɛ se ka nin bɛɛ di Ala ma dɛ. N'o de don Tanbi ye min fɔ an tɛ taa tɔnɔ Bala fɛ yen sa. N'a au moins n'a y'i ye nin tɔgɔ la a bɛ hinɛ ne la. Ajara ne tɛ taa tɔnɔ Bala fɛ yen nɔ. Mama sabali sa. Ni sɛgɛnna tuma bɛɛ tɔnɔ Bala bɛ n lamaloya. Mama sisan bɛ sɔrɔ a changera sa. Ala aw ka n'o kɛ sa. Awɔ mama ayi an ka taa sa. Awɔ taa. Bonjour, grand sœur. Hey, Junior. Qu'est-ce qu'il y a? C'est à cause de papa. A bagara ma ka n gɛn ka bɔ so kɔnɔ, ma foyi k'a la, ma fosi fosi k'a la, ka n gɛn dɔrɔn ten. Il t'a laissé venir avec ta valise? Oui. Ne bɔra so sisan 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 sisan, n sigilen dɔrɔn ka na dɔrɔn ko n ka n ka minɛnw ta ko n ka taa. Ma foyi k'a la. Papa aussi ne veut pas changer, hein? Toujours les mêmes histoires. Et maman, qu'est-ce qu'elle a dit? Ah, bon, maman kɔni y'a seko kɛ sa, ale y'a deli k'a deli k'a deli. A ma sɔn, a m'a to mɔgɔ si ta de la. Donc ne fana ko n bɛna n ka ni n ka minɛnw ye ka na tile damadɔni kɛ yan. Non, ça me dépasse. Papa ne veut même pas changer. Combien d'années? Plus de 17 ans, 18 ans, il ne veut pas changer? Il ne veut pas changer. Hein. Oh, c'est pas comme ça. Ça va aller, il faut te calmer, tu comprends, non? Oui. Mais on doit rien dire à Tifoun. Ok. Tu comprends? Ok, ok, ok. Qu'est-ce qu'il ne doit pas me dire? I bɛ ɲa ma ka taa an ba bila Carrefour naaninan la quoi, a ma kɛnɛ. Min filɛ yɔrɔ in na. Awɔ yen fɛ. N b'a yɔrɔ dɔn. 400 de don. 400 an b'a kɛ RVP ye quoi. Ne ba. Ne fa i ɲɛ tɛ n ba la a ma kɛnɛ de. An bɛ ka taa n tɔntɔn fɛ n'a sera dɔrɔn a bɛ ka wari d'i ma. RVP ko i ma d'an ye dɛ ne ba. Awɔ ne b'o dɔn mais a b'i ka wari d'i ma. A b'a di? A b'a di. A kɔni b'a kalama k'aw bɛ ka na quoi. A t'a kalama mais a bɛ a b'i ka wari d'i ma. Ah ne ba n'a ma di mankan b'a la dɛ. Ne fa i kɛ pewu a bɛ d'i ma. I ko k'a b'a di? A b'a di. Baasi tɛ. Awɔ mama n'an ka taa. N t'a fɛ ka taa. Mama sabali. Sabali sabali i bɛ taa nin kelen na dɛ i bɛ taa nin kelen ne ma taa i bɛ se ka kɛnɛya cogo jumɛn. Wale de bɛ laban. Oh jɔnni ka sabali. An ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Oh jɔnni ka sabali sabali de ɲɔgɔn tɛ. Wale de bɛ laban. I jɔ fɔlɔ e bɛ k'i jama ka taga min de fɔlɔ a tɛ fɔ i ma a tɛ kɛ la e ye jɔn ye fɔlɔ. Hey i miiri dɔɔni n'i y'i miiri i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ foyi ye. Tigiya la dunuya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ tigi ɲɛda banabagatɔw dacogo kan. Tigiya la dunuya kaburudon kɔnɔ tigi ɲɛda setigi kɔrɔw dacogo kan. O la n'i y'i miiri i bɛ na dɔn k'a fɔ ko jɔn tɛ se ko la sabali de ka ɲi se tɛ jɔn ye. Qu'est-ce qu'il doit pas me dire? Chérie, en fait, c'est que il est venu parce qu'on a préparé l'anniversaire de maman. Attends. J'ai trouvé tout à l'heure que tu étais en train de lui dire quoi qu'on a fait le faux typhon. Oui, oui. Quoi? Je veux comprendre. Mais explique-moi là. Non, on est en train de... Non, mais il faut m'expliquer. Qu'est-ce qu'il ne doit pas me dire? Non, s'il te plaît, calme-toi, chérie, je t'en prie, calme-toi. Explique-moi. Calme-toi. On oui. doit préparer l'anniversaire de maman. Donc c'est pour ça qu'il est venu passer quelques jours avec nous, le temps qu'on puisse faire ça ensemble, s'il te plaît. Sinon, il n'y a pas de problème. Et c'est ce qu'il ne devait pas me dire? Attends, là, attends. Tu es au sérieux? Il n'y a pas de problème, chérie. C'est ça. Il n'y a pas de problème. Mais, Junior, oui. Ça, ce n'est rien. Ici, c'est chez toi, non? Non, fais comme chez toi, d'accord? Ok. C'est une très bonne idée même d'ailleurs. L'anniversaire de maman. On peut la fêter même ici, si vous voulez. En tout cas, on va organiser quelque chose qui sera vraiment bien. Ou bien, bon, je ne sais pas si la cour n'est pas assez suffisante, je vais louer la grande salle là, de l'hôtel. Ah bon? Oui, je vais louer la grande salle. On va faire la En tout cas, c'est Junior qui doit s'occuper de ça. Il est venu pour ça, mon cher. Junior, tu as compris? Oui, viens. Allons-y à table. On va manger. Soulja, Soulja Music. Champion tuguni o cɛ ni kelen yɛrɛ de don fɔlɔ cɛ tun ka di mɔgɔ ko bɛ hinɛ ɲɔgɔn na nka bi hinɛ dɔgɔyara o de ye ne tigɛ ɲɛ. Cɛ i ka bi nali nin diyara n ye yɛrɛ. Ok. D'accord. Cɛ n yɛrɛ n t'a dɔn suma yɛrɛ bɛ fɛ ka minɛ cɛ n farisogo n tɛ n yɛrɛ sago la bi. I yɛrɛ sago la. Voilà. Problème t'a la i tɛ passer clinique la n k'i lajɛ ni min b'i la. Ɔ problème t'a la. C'est la meilleure solution. Ouais ouais non o fana ye solution ɲuman dɔ ye quoi. Mais ni n taara clinique la yɔrɔ n'aw taara dɔrɔn aw bɛ mɔgɔ passer aw ka denmisɛnninw de bolo. Olu tɛ foyi dɔn ne taara i yɛrɛ de bɛ lajɛ dɛ. Voilà a yɛrɛ b'a dɔn Bala Bala ye mɔgɔ min ye i yɛrɛ de bɛ lajɛ denmisɛnnin tɛ lajɛ dɛ. Voilà. Ne ka belebele ka ɲuman dɔn i ka bi nali diyara n ye yɛrɛ. Dunan dɔw bɛ na ne fɛ yen. An tile. San tile. Tɔnɔ Bala an nana bɔ ye. A bɔ ne ye. Awɔ. Mun de la. Mama i sigi. I ɲɛ tɛ n ba la a ma kɛnɛ a ka bana juguyalenba de don i ka ɲa ma k'a furakɛ. O tuma ne ye farafin furakɛla de ye aw ma tɛmɛ yɔrɔ dɔw la ka na. Olu sen ma se k'a kɛnɛya o. E k'i makun ko ne solution bɛ ne bolo an ka taa dɛ. Ayi an bɛ taa cogo di. Banabagatɔ juguman nana bɛ fo ka taga ten an bɛ taa cogo la ten. Heyi i dabɔ ni na i tɛ foyi kalama nin na nin filɛ nin ye mɔgɔ jugu de ye ni ne ye mun de f'e ye depuis ko daminɛ n ye mun de f'i ye. Sabali sabali sabali. F'i ka mɔgɔw lamɛn ne ye bi de ɲɛ sigi. Ne kun ye ne lamɛn a kun tɛ se nin na. I bolo la dusu kan. Non ayi non non. Wari caman b'i bolo. An ka taa sa an ka taa. Ayi an tɛ taga. N bɛ taga cogo di ka banabagatɔ t'i bolo tan tɔ fo ka taa. U bɛna k'i ka dɛmɛ i dɛmɛ Ala kama wari b'i bolo i tɛ wari d'u ma u k'u furakɛ. A bɛ a tɛ don a la de. Awɔ. E jogo y'o de ye. Awɔ. A b'e bolo e t'a d'u ma. N t'a di. Problème t'a la. N'i t'a d'u ma. Ne ka numéro a effacé k'a b'i kun i kana ne wele tuguni ne t'a dɔn ne ye nin mɔgɔ fasuguya ye. E bunadamaden sugu jumɛn ye banabagatɔw bɛna k'i ka ɲɛ u ma k'u furakɛ i b'a fɔ k'i t'a di. Ayi i t'a sɔrɔ clinique la dɛ. Ne n bɔra yan nɔ nin kan ka taa i kana n wele dɛ i kana se n ma clinique la fɛnɛ parce que ne t'o baara sugu la mɔgɔw bɛna k'i k'u furakɛ i bɛ ban ka furakɛ wari b'i kun i bɛ ban k'u furakɛ. O tuma e ta ye balako de ye wa. I kana n wele i kana n ka numéro tun wele i kana se ka clinique la nin y'a bannen de ye pewu. Hey, i bɔ n da la i filɛ ka ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn na nin. Hey, ala k'i ci k'i ni i kɔ lawuli mɔgɔ tɛmɛtɔ k'i ye ko yan ye saraka deli yɔrɔ ye k'i ni biri dɛ. Ayi ayi fosi. A bɛ yen n t'a di wari filɛ. Hey, kana fɛ. Wari a filɛ nin wari a bɛ yen n t'a di ni nin bɛ k'i ni bada ko makan gɔyɔ ni a tɛ k'a ye hey a ye bɔ n da la. Chérie, toi t'es pas bien. Quand tu mettais la nourriture, tu me dis que si j'aime beaucoup le viande. Et les ragoûts, t'as pas demandé si j'aimais beaucoup de ragoûts. Je sais que tu adores le... Nous allons. J'espère que ta grande soeur, elle n'est pas bien. Comment ça? Junior, il prend ça. Qu'est-ce que j'ai encore fait? Oh. Ça va aller. J'espère que c'est bon. Hein? Très bon, excellent. Tu as aimé? Oui. L'anniversaire de maman, je vais essayer de faire quelque chose pour elle. Avec la surprise, là-bas. Vous voulez pas encore un peu? Je rajoute? Non, non, non. Moi, je prends un peu de sauce. Non. Qui m'a envoyé un message avant? Junior. Soulja Music.